sanji nanedo tolo ni ma farati Bamako ni wati na amna do sari Bamako sigi bi goya ni wati ni la kosobe sanji samana binka ba tolo iba fo kiki yere nyini so na mandi kena mana mandi sikatala parce que ji bolero tew ji bolero tey sira tey kosobe tey amoto tigo yera ko amana nyini nyina nguno de fiona sa o ebi to bolla mobility do sigana do jila ka jigi ka pia katene ha akumana wala atilla jere singa dengi le ya ka retrouver ni fa ko egan chen le ben tipo fa ya dala ere ni gadu suka shibi nyona kosobe tolo malien anga hina nyona be moli kono bi me chen ye jiga ga shina fa na se woli ebe segi moto ga ayere ka kila ka mobili kono tala jukuma yene mu yere tu mobili kono ebe segi moto ga me andi ala delu la sa ma parce que ni fo ba fo ko nyembo ya abe ala de bolo ala de bolo tay barabe ala de bolo ni ya mbu fo e to ka bisere la ka senta iran ko se beke ji ka do jino wala ka jino ke cheka ka teme mo isa bita dondoni be bita dondoni ngani be yake tulo jiti sinema me do jila ka ji serini here kata ibi jike ma oreka donc fona dugu sigi gela do samé mana siga ba tulo moto tigi cena mobili tu kala ku keredu la doni bita dondoni wala sa mo kana nyigi sabu bebi ka fini kura de do ka bika so je ka ba ka fini kura do ka bo so ebi na jiko ka Bamako jidun jelente ji fefe bi sira nunka tolo na kerika jeli ko kuma kon tala ka ta selji ta ni fe ka seli ko bi selji de te kurai no te ka seli ala fe ya atimine donc o kun temesra tolo wan sigira keneka ko sobe ambilame ba be fo ka be wali nyumando biye tarata yi juin kalo le temps ani duru kalo e chamanje soro ka doni soni mawbu tegeje na le zera ba maw nyime fien la de ima jate mina mawla seconda ina ya jate mina chama mi dati ko dugu jani sinaje chama dati ko fa aywa nous le dati barala minti dati barala alors ko bien le 15 mai kalo mana c'est le 15 là mali fonctionnaire bi yala bi tan medam ko wati ndifika c'est ça kata bilasa fuka ta fa forula jatemina de be comptable no fait ko kalo rega kalo fla de ça kalo fla ni no kera bi doni bo jatela ko sebeka donc tolo ansigi kun amala ka do konna la gafu ba mbolo koro mita Bokar Traoré grand B français ale bi fieni mbo ansingoro am so wasi kana ko sobe Joliba FM bi kuna foli gafew Amadou Tolo ansigira keneka na fondi seben amba damne ni les sori siga fasoka fasadi seben do les sor imano bi faciliter amena ko sebe wala sa akmanin be mun ka be oye danye folo yere la ma fla ba konna la ko sebe folo oye mi premier ministre Dr. Shogel Kokala Maiga ko maminu konanye fle joro mina no premier ministre ay aminu joro nke ka ko anye ka wulla ka ubela jile segere mimbe suraka so mimbe suraka barakero la atara ube segere ka unyininga kono korole ngafo duga ale de kono korole ko so tolo maminu kona enye barala minu olu kanga chaman do ala olu gela sorala o yena faminu sorala olu bo don anaka ngata chuguna sangu shugel ni wati na ali de premier ministre chamanje fanga ante wati kono wati mina akanogo o de la shugel Kokala Maiga tamami yeni na ya ata kanyeshi premier ministre nyon koro minu premier ministre baraka na jamana kono dorete kata hakila nyinu fe ani uye famia bamu soro premier ministre barala kasega o ladilikan soro fe ani chairman konia ajira kafo shugel kira premier ministre ubedu okaye wa umagoma jula wati una ladilikan dama fasirika kumana lesor
kabi Shogel Kokala Maiga a sugandira ka kɛ Mali premier ministre ye baara min ye n'o ye ka maaw sɛgɛrɛ ka dɔnniya tɛmɛ ani maaw cɛ ko a ma daminɛ nin na sabu dɔwɛrɛ tɛ o tolo ni jɔyɔrɔ bɛ jɔyɔrɔ la n'o dira i ma an ka jamana kɔnɔ yan i man ka maa bɔ maa la i man ka maa fisaya maa ye i kan ka bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye o de la Shogel Kokala Maiga ale min n'ale de ye ministrew ka ɲɛmaa ye bi walasa ka jamanaden bɛɛ lajɛlen bila o hukumu kɔnɔna la premier ministre minnu filɛ nin ni olu ye premier ministre kɛ an ka jamana kɔnɔ yan kosɛbɛ ka wuli ka taa u sɛgɛrɛ ka ladilikan ɲini u fɛ walasa baara min karifala la baara in bɛ se ka kɛ baara sabatili don nataw la cogo min na kosɛbɛ k'a bɛ don o de hukumu kɔnɔna la ni ye jateminɛ kɛ hali jamana yɛrɛ bɛ lahala min kɛ tolo bɛɛ ye maliden ye maa min bɛ yen ni i ye jɔyɔrɔ kɛ jamana kɔnɔ ka tɛmɛ i kan ka fɛn caman dɔn a la ka se ka caman fɔ bi baara bɛ maa min bolo la mana kɛ ladilikan ye a mana kɛ kumakan ɲuman ye hali a mana kɛ karisa ni filila an bɛ bɔ fili kɔnɔ k'i bila sira ɲuman kan o bɛɛ ye bɔɲɔgɔn ye o bɛɛ y'a nafa dɔ ye kosɛbɛ o la premier ministre a taara Shogel Kokala Maiga a taara min bɛ tali kɛ hakili bɛ Zumana Sako la kosɛbɛ a taara o fɛ yen a taara Modibo Sidibe fɛ yen a taara Mariam Kayidama Sidibe fɛ yen kosɛbɛ a taara Ahmed Mohamed Ag Amani Usmani Isufi Maiga Sumailu Bubey Maiga minnu bɛɛ lajɛlen kun b'u ka so minnu bɛ n'olu kun b'u ka baarakɛyɔrɔ la ni a y'olu sɔrɔ ye kuma ɲɔgɔn ye kun kɔnɔ Musa Mara Abdoulaye Idrissa Maiga a taara olu sɔrɔ f'u ka bureau kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen kɔni ka hakililaw di min ye Ahmed Mohamed Ag Amani ye ale min kun ye Alama hinɛna Amadu Tumani Ture ka premier ministre kun don kosɛbɛ ale ye hakilila di a ko premier ministre min ye nin ye n'o ye Shogel Kokala Maiga ye a ko a ye filɛ nin ka nin baara min kɛ baara in ka kan kosɛbɛ a ka kan a wulila k'olu minnu sɛgɛrɛ u b'u ka ladilikanw d'a ma u bɛ wa gouvernement min yɛrɛ sigilen ye nin n'a b'a ɲɛma u bɛ dugawu kɛ gouvernement ye a ka se ka kɛ Mali bɛ lahala min na bi tolo a ma nɔgɔn u bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ma a ka kɛ jamana bɛ lakanabaliya min kɔnɔna la jamanadenw fo u sigiyɔrɔ la ka u lakana ani hali ni kɛlɛ bɛ senna baloko ka gɛlɛ kosɛbɛ nin ye fɛn fila ye maaw ka lakana ani baloko gɛlɛya Mohamed Ag Amani ale y'i sinsin o kan kosɛbɛ wa hali kalata minnu bolodalen don jamana kɔnɔ yɛlɛmaniba minnu bolodalen don ani baara boloda minnu bɛ senna ɲɛtaa yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na Mohamed Ag Amani a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ ladilikan ye k'a fɔ Shogel Kokala Maiga ye Ala ma hinɛna Amadu Tumani Ture yɔrɔ ale kun ye Mohamed Ag Amani a kun y'a sugandi ka kɛ premier ministre ye k'a tɔ waatiw la fo ka na se sisan ma premier ministre minnu dada ɲɔgɔn kan Shogel Kokala Maiga a sera u bɛɛ lajɛlen ma n'i ye jateminɛ kɛ ale Mohamed Ag Amani a ko Shogel kɔni mago mana jɔ ale la waati o waati jamana bɛ lahala min kɔnɔ k'a fɔ de ko u bɛna hali a ye k'a to yen n'a bɛ fili la u tɛ kuma fɛ ayi u mana ye fili la u b'a fɔ a karisa nin yɔrɔ ma ɲɛ a lajɛ i ka nin tilen hali Usmani Isufi Maiga kɛ ale fana ye ladilikan kelen de di a ko jamana ka hɛrɛ ani jamana min ka ɲi jamana ma o de kan ka kɛ bɛɛ kundina ko ye kan ka bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ yɛrɛ nagakɔrɔ ko ni nkɛrɛfɛma ko Mali la bi an mago t'o la a ka kɛ jamana ko ye mais ma bɛ bi ni Shogel fɔra olu kɔ premier ministre la bɛɛ lajɛlen ni kuma ninnu de fɔ kuma minnu ni a bɛ kɛ hɛrɛ ye ka ɲɛsin jamana in ma don dɔ la ale lesɔrɔ kelen kɔnɔ tolo a jirala k'a fɔ hiji san 2021 ɲina hiji tolo ka a tɛna bɔ jamana minnu bɛ yen ni diɲɛ kɔnɔna la minnu bɛ wuli ka u kunda Arabi Saoudite kan yɔrɔ ale de ye ala ka soba bɛ yen nɔ maaw bɛ taa hiji la dugukolo don ala ye dugukolo min kɛrɛnkɛrɛn kosɛbɛ alisilamɛ jɔsen 5nan n'o ye hiji ye o de baaraw bɛ kɛ Magan jamana kan nin y'a san 2nan ye tolo sango ni hakili b'a la san 2020 ka sababu kɛ bana kuntan min n'ale nana diɲɛ bɛɛ lajɛlen fereke coronavirus bana a fɔra de ni maaw cayara ɲɔgɔn kan ni jama cayara bana in a ka teli ka yɛlɛma ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ hiji kuma mana fɔ ka ban jama ko kuma de bɛ fɔ Arabi Saoudite ko sango ko hiji u y'a bɔ a ma a kɛra maa minnu yɛrɛ bɛ Arabi Saoudite dugukolo kan o yɛrɛ tɛ maa bɛɛ ye dɛ maa kelen maa sugandilenw olu de ye hiji kɛ sango
wa o ko kelen fana de akilla tale filani Arabie Saoudite jamana fɛ magan jamana y'a jira k'a fɔ ɲina hiji ko minnu bɛ yen alisilamɛ jamana minnu bɛ yen k'u bɛ fɛ ka taa hiji la ɲina hiji ko a bɔra a ma ka sababu kɛ coronavirus bana ye kunnafoni kɔni bɔra ka bi kunun wo ntɛnɛn yɛrɛ ni dun ye jateminɛ kɛ tulu a jala k'a fɔ misiri sanuma minnu bɛ yen ni alisilamɛw tun bɛ fɛ ka t'u ɲɛ d'a kan ɲina a jala k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tun banna ka ban sabu labɛnw tun kɛra ka ban nka kunnafoni laban min bɔra ka bi kunun tulu a ma diya alisilamɛw ye nka a bɛ kɛ cogo di bana mana fɔ n'i y'a mɛn i bɛ hiji kɛ o y'a sɔrɔ i ka kɛnɛ fana n'i y'a mɛn i bɛ bɔ yan k'i bɛ taa bana san yɔrɔ wɛrɛ ka na n'a ye o bɛ fɛn bɛɛ bɛ se ka dankari k'o la o fana ka ta o de y'a to magan jamana ɲɛmaw olu y'an ka jamana ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min bɛ diinɛko kunna docteur Mahamadu Kone kunun yɛrɛ ale ye kunnafonidilaw wele maison du haji la ani maison du haji ɲɛmaaba u ye sigi kɛ sigi in kɔnɔ u ye hijidenw ladɔnniya k'a fɔ aya baara kɔni filɛ nin dɛ ɲina hiji a tɛna bɔ wa san 2021 fɛn bɛɛ kun labɛnna ka ban sabu minnu kun y'u ka wariw sara hijidenw olu de kun ye maa fɔlɔ ye minnu kun kan ka taa maa wɛrɛw bɛ se ka fara olu kan nka maa b'u ta la ala b'a ta la a jala k'a fɔ ɲina hijidenw kɔni hiji tɛna kɛ k'a sababu kɛ bana in a bɛ yen halisa coronavirus bana a bɛ diɲɛ kɔnɔ halisa ni a dun fɔra ko bana in hali n'a sɔrɔla a madalen don a kuma tɛ ka kɛ fɔlɔ nka ni fara ɲɔgɔn kan ba nana kɛ tulu o bɛ se ka kɛ bana in a yuguba sababu ye tuguni o la baara min ye nin ye Arabie Saoudite ko dɔ ka fisa ko dɔ ye kurusi ɲiginnen o ka fisa n'a jeninen ye an ka ɲina hiji an ka sonsoro fɔlɔ an ka waati wɛrɛw makɔnɔ nka kunnafoni kɔni a ma bɛn a ma diya alisilamɛw ye sabu alisilamɛ jɔsen duurunan min ye ni ala y'a se k'i ye caman bɛ olu kun labɛn b'a kama ɲina l'histoire de nin fɔ dɛ tolo Yusuf Dumbuya ale ka fasiri don lamɛnbaaw bonya b'a la Joliba FM fasiri di sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'indicateur du renouveau ye ale kumana indicateur kumana Dramane Alu Kone ka dakuruɲɛ kelen na a ko yani akara cɛ yani akara tɛ Gana faaba ye yani sigi min bolodalen don CEDEAO jamana kuntigiw ni ɲɔgɔn cɛ yani sigi in ka kɛ Mali kɔnɔ yan yɔrɔ a jala k'a fɔ CEDEAO ɲɛngɛrɛ bɔlen don anw na sanga ani waati bɛɛ lajɛlen an bɛ lahala min kɔnɔ fanga dafiri minnu kɛra sanga ni sanga CEDEAO ka ciden bɛ anw fɛ yan nɔ ka na ko lajɛ a bɛ taabolo min na yani sigi in ka kɛ yani diɲɛma olu ka gouvernement kura min sigira nin yan'u k'u fɛla di a ko la camancɛ fanga ɲɛma a n'a ka premier ministre k'olu kun ye layidu ta Dramane Alu Kone ka fɔ la ko gouvernement min n'o sigilen nin ye gouvernement ko a tɛna fɔ maa si kɔ bɛɛ ka ciden na ye a kɔnɔna la nka ko jateminɛ min kɛra tulu k'a bɛna fɔ min kɛra nin ye a ma kɛ gouvernement ye min ni bɛɛ donna kɔnɔ dɛ sabu ko ɲinɛ kɛra dɔw kɔ i n'a fɔ fasoden jama ka jɛkulu société civile maaw ani politiki tɔn dɔw i n'a fɔ majorité présidentielle minnu tun bɛ Ibrahim Boubacar Keïta nɔfɛ a dun yɛrɛ fɔra a kun saral'u la k'u ka na n'u ka gafew sɛbɛnw ye n'u ye CV ninnu ye olu yɛrɛ kun ye o baaraw kɛ ka ban nka nana kɛ min kalama ɲinɛ kɛra u bɛɛ lajɛlen kɔ gouvernement sigira u si kelen ma y'a kɔnɔna la tolo maa sigilen bɛ ka mun kɔnɔ sisan communauté internationale olu bɛ ka mun ye gouvernement in na CEDEAO bɛ ka mun ye gouvernement in na yanni u ka ɲɔgɔn tiɲɛ min kan ka kɛ Akara Gana faaba la sommet min filɛ nin ni CEDEAO jamanakuntigiw kan ka ɲɔgɔn ye sibiri natɔ in na nka tolo Dramane Alu Kone ko an k'an sigi ni fɛn bɛɛ ye ko fo transition in a basigili a tɛ se ka kɛ basigi kɔnɔ dɛ maaw hakili bɛ basigi ba min na transition in k'a ka gɛlɛ a ka k'o kɔnɔna la da ka kuma don ale indicateur kelen na réseau G5 Sahel ni o ye G5 Sahel jamana duuru min ye nin ye u ka jɛkulu min ni o ɲɛsinnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɔnya wale kɛlɛli ma jɔnya wale forum régional dɔ kɛra sigi belebeleba a kɛra Bamako yan de sigi dɔwɛrɛ tɛ tolo ko min ye jɔnya wale jɔnya min ni o tile an t'o tile la bilen ka maanifin jagoya k'a don da fɛ walima k'a fɔ e ye ne ka jɔn ye
tolo an t'a tile la bilen o de waleya a jala k'a fɔ o bɛ ka lawaleya Mali kɔnɔna la yan a mɛnna nka réseau G5 Sahel u ka sigi min n'o kɛra k'u bɛ fɛ ka Mali yɛrɛ de ka ko latɔn anw na sabu ko ni ko min ye nin ye diɲɛ sariya sunbaw sɔn t'a ma wa hadamadenya hakɛ yɛrɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye tɔn ye minnu bɛ ka bunahadamadenya hakɛ lafasa i bɛ CEDEAO kɔnɔ o i bɛ Union africaine kɔnɔ o i bɛ hali EPU fana ye jɛkulu ye n'i b'o kɔnɔna la bɛɛ ko Mali ta a misali don diɲɛ kɔnɔ sabu Kayi mara la a yala k'a fɔ ko jɔnya wale ka maaw lamaloya walima ka dantɛmɛ wale ka i ka hakɛ yɛrɛ tiɲɛ a yala k'a fɔ nin waleya de bɛ ka kɛ Kayikaw fɛ yen nɔ a bɛ waati jan bɔ ci laselen don jɔnni ma ci bɛ ka lase jɔnni ma o ye faamaw ye Mali faamaw k'a dɔn k'a fɔ ko min ye nin jɔnya wale ye u k'a lajɛ hali ni sariya bɛ se ka ta a la Mali kɔnɔ yan walasa k'a bali o de ɲininen don o de la juin kalo tile 11 san 2021 TEMED association membre du réseau G5 Sahel olu ye a jira k'a fɔ maa minnu tun bɛ a kɛnɛ kan ye Ali Bonzo ale ye Niger ka den ye a fana bɛ jɛkulu ɲɛma ye Ibrahim Aga Ibadalna ani Koina Aga Amud Temed Mali ani honorable Ibrahim Da Abe Ira SOS Esclavage Mauritanie ani Burkina Faso u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka taa se Tchad jamana ma tolo kuntilina wɛrɛ t'u la o u ye min fɔ kunnafonidilaw ye u ye ɲɔgɔn ye min kɛ Bamako yan jaabi laban minnu bɔra kɔnɔ o ye k'a fɔ réseau min sigilen don G5 Sahel kɔnɔna la k'u b'a ɲini jɔnya wale min n'a bɛ senna n'a bɛ ka maaw bɔ u danbew la ka maaw bɔ u ka hakɛw kɔnɔna la tolo k'u ka jɔnya wale in fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la Mali kɔnɔ ten sa a ka dabila n'o tɛ kabi san 1960 waatiw la yɔrɔ Mali y'a yɛrɛ ta a waati an tun bɛ tubabuw ka jɔnya la jɔnya walew yɛrɛ tun bɛ Mali kɔnɔ yan an b'o baaraw kɛ nka tolo an bɛ bi don min na diɲɛ taabolow yɛlɛmana ni waati dun yɛlɛmana i ka yɛlɛma a nɔfɛ o de ka ɲi an bɛ 21e siècle la n'a fɔ halisa o waleya kelen ninnu bɛ senna bi maanifin dun ye faamuyali kɛ k'a fɔ de ko bɛ karisa don i donda fɛ walima ka diyagoya wale ta k'a sɛgɛrɛ bɛɛ ti jɛna a bɛ na ni dantɛmɛ walew ye a bɛ na ni fɔɲɔgɔnw ye a bɛ na hali ni bɔnɛni ni ɲɔgɔn banaw ye o ɲɛna dun ka so ma réseau du G5 Sahel ko Mali ka jɔ a jɔyɔrɔ la joona walasa nin waleya in hali ni sariya bɛ se ka ta an ka sariya sunba fɛ ka ko kɔn kosɛbɛ o de ye laɲini ye kuma in ye an ye nin bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la Joliba FM ndi sɛbɛn min bɛ yen ni o ye indépendant ye tolo ale kumana kuma fila bɛ indépendant kɔnɔna la fɔlɔ o ye ministre minnu ni olu sugandira ka gouvernement sigi kɔsɔn in na maa kelen b'a la tolo ale sariya ko ni adamadenya hakɛ bɛɛ dira ale de ma n'o ye justice et droit de l'homme ye garde so procureur anti corruption a cɛ kelen min n'ale dɔnna ni yuruku kɛlɛli ye an ka jamana kɔnɔ yan tolo ne i bɛ se ko la ni ko yɛrɛ taara ka d'i ma siɲɛ kelen yɔrɔ o y'a bannen Mahamadu Kasoge ale de ye commune 3 procureur ye wa pôle économique et financier kun ye bɛɛ lajɛlen kun kalifalen don a la yan'a ka kɛ ministre ye gouvernement kura min sigira nin ye danaya taara ka d'a kan k'a kɛ ministre ye n'o ye sariya ministre ye yɔrɔ i mana kɛ sariya ministre ye o y'a ko bɛɛ bannen a jirala k'a fɔ dossier belebeleba caman bɛ yen minnu ni ale Mamadu Kasoge y'a bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ nka dossier ninnu caman bɛ yen dɔw kɔni a maa dɔw donna kaso yɛrɛ la dɔw bɛ yen nɔ dossier dɔw olu ma se ka sama ka se i n'a fɔ a kan ka se yɔrɔ min na ka sababu kɛ ko maa dɔw bɛ olu y'u sen don a ko la yɔrɔ Mali sariya ko yɛrɛ bɛ ten ni se kɛr'i ka maa ma ka ban ni se b'i ye walima ni tɛgɛ ka jan e n'i sen don a ko la ka fɛɛrɛ don a ko la dossier ninnu caman de bɛ yen Mamadu Kasoge jateminɛkɛla caman jira k'a fɔ ko a kelen filɛ nin ye ministre ye a bɛ se ka ko yɛlɛma don kow la sabu Mamadu Kasoge magistrat min ni master D recherche en droit privé général o b'a bolo wa kalanfa fana don a bɛ maaw kalan institut national de formation judiciaire du Mali kalanfa don fana ONUDC la min sariya kalan min yɛrɛ bɛ yen tolo n'i bɛ fɛ ka yuruku yɛrɛ kɛlɛ n'o ye enquête financière ye Mamadu Kasoge a b'o dɔn i n'a fɔ a tɛgɛ ci wa baara caman bɛ yen nin sira ninnu kan sariya sira minnu bɛ yen ni
o ɲɛsinnen do yuruku kɛlɛli ma corruption blanchissement d'argent atteinte aux biens publics ana ɲɔgɔnna caman tolo ninnu ye yuruku kɛlɛli sira caman ye Mamadu Kɔsɔgɛ a bɛ minnu dɔn kosɛbɛ hali ka nafolo kasabi ta k'a di bamancimaw ma n'o ye financement au terrorisme et au terrorisme général ye Mamadu Kɔsɔgɛ a bɛ nin baara ninnu dɔn kosɛbɛ n'a fɔra ko ale bɛ nin sira ninnu dɔn wa a ye kalan caman kɛ nin siratigɛ ninnu na yɔrɔ kɔsa in na a kɛlen procureur général ye commune 3 la waati min na pôle économique et financier fana b'a bolo dossier caman bɛ yuruku sira la an ka jamana kɔnɔ o baaraw a ye olu dayɛlɛ bɛɛ yɛrɛ tɛgɛrɛ fɔ a ye nka dossier ninnu caman bɛ yen tolo maaw ma a ko kɛra cogo min na maa caman m'a dɔn nka a kɛlen fɛn nin ministre ye tolo ko b'a tigibatigi bolo a sera sa a dossier minnu bɛ yen ni jamana nafolo taacogo ma don a la tolo a ka se ka a dossier ninnu dayɛlɛ walasa maa kofɔlenw n'u bɛ jamana nafolo segin cogo min na u k'a segin ten walima ni ɲangi min bɛ ta ka ɲɛsin u ma o ɲangi ka da u kan maa si tɛ sariya sanfɛ bɛɛ bɛ sariya kɔ bɛɛ bɛ sariya kɔ walifɛn tolo o tɛ an bɛ karisa juguya la walima karisa y'a kɛ tan i bolo donna foroba nafolo la parce que ka kuma tɛ dɛ i bolo donna foroba nafolo la tolo i bɛ ɲangi de o jagoya de siga foyi t'o la jama ta taga mungo la ayi a tɛ bɛn a tɛ bɛn walifɛn surtout jama hirika maa tɛ sariya sanfɛ koyi Amadu maa tɛ sariya sanfɛ ni kuma fɔ dɔrɔn u b'a fɔ ko aya ko a b'an contrôler n'a bɛ contrôler a t'o kɛ ayiwa i tɔgɔ tɛna fɔ a la tolo dɔw yɛrɛ bɛ yen maa si ka sira t'u tɔgɔ la maaw bɛ yen hali sini tolo ni bilala i ka jɔyɔrɔ de kama mɔgɔw b'a fɔ karisa n'i y'a kɛ ka ɲɛ maaw b'i tɔgɔ ɲuman fɔ maa si jɛlen tɛ o maa si jɛlen tɛ komi ala Amadu n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman tɛmɛna foroba nafolo kunna hali sini u tɔgɔ tɛ fɔla a ko la o b'a yira k'u ma fɛn kɛ la n'i ye e ta fɔlen yala ayiwa siga kɛlen don i la cɛ ɲuman n'i ye dimɔgɔba ye cɛ nɔfɛ a bɔra fɛn na siga t'a la dimɔgɔba tɛ tugu maa nɔfɛ gansan ko Modibo Keyita ka waati tolo sonyɛli tun ye maloya de kosɛbɛ kɛ ni foroba fɛn ta tolo o maloya o laban o bɛ k'i sata ye kosɛbɛ ko Musa Tarawele ka waati maaw tun bɛ siran u b'a fɔ an ye cogo min na maaw tun bɛ siran nka o nana bɔ yen démocratie nana sonyɛli de kɛra yanga ye min kama kɔrɔta nin sira ka ni nafolo de to maloya banna walima n'i m'a ta ko danga b'i kɔ maloya banna sira a ma kɛ duwawu ɲini sa kabako don don nataw ta bɛna kɛ cogo di sisan ayiwa an n'an sigi an n'a lajɛ ale indépendant kelen na tolo jɛkulu bɛ yen min ni olu yɛrɛ de faransi kasa cilen don ninnu kɔrɔ i b'a fɔ ko a to ten mouvement yɛrɛ bolo debout sur les remparts kosɛbɛ ni ye jɛkulu ye minnu ko olu tɛ fɛ fiyewu ka faransi kɛlɛcɛw ye mali kɔnɔna la yan nɔ yɔrɔ kɔsa in na faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ale ko Barkhane n'o ye faransi ka kɛlɛcɛw ye minnu bɛ Sahel jamana ninnu kɔnɔ ko olu ka baaraw jɔ fɔlɔ yanni ɲɛ ka sɔrɔ kow la ni dun ye jateminɛ kɛ ni Macron ye nin kuma fɔ yɛrɛwolo debout sur les remparts maaw ko Macron a ye nin kuma fɔ kɛ nka k'a fɔ de ko olu tɛ k'a fɔ de baara ka kɛ ka ɲɛdan kura ta walima ka Barkhane bɔ yen ka na ni fɛn wɛrɛ ye yɛrɛwolo debout sur les remparts ko o t'olu fɛla ko ye Macron a ka kasaw ni kosow cɛ a ka armée bɛɛ de ta ka taa n'a ye olu tɛ faransi ko yɛrɛ de finman na jɛma foyi la bilen sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 12 o kɛra sigi belebeleba y'u bolo o sen fɛ u y'u ka hakililaw di kosɛbɛ u y'a jira k'a fɔ faransi ka kɛlɛcɛw u ka taa ka bɔ Mali la o de ye olu fɛla ko ye min ye Adama Jara n'u kama ko Ben le cerveau ale yɛrɛ bɛ Mali conseil national de transition kɔnɔna la ale ye nin kuma fɔ ko jɛrɛ belebeleba yɛrɛ bolodalen u bolo juin kalo natɔ in tile 25 place de l'indépendance la o sen fɛ u bɛna ɲɛfɔli caman kɛ jamanadenw ye sabu ko a kɛlɛ kuma daminɛ o kɛlɛ yɛrɛ daminɛ de ni u ni faransi cɛ sabu faransi ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani farafinna u tɛ fɛ ka u ye yan bilen fiyewu fo k'u kɔdon de député kɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye Musa Jara ye commune 4 la ale fana ka hakilila kɛra o ye a ko waati min na Macron bɛ nin kuma fɔ an ka jamanakuntigi Assimi Goïta
ama jaabi di a ko la a m'a fɔ a diyara n ye walima a m'a fɔ aya a bɛn'a ma ni Asimi Goita m'o kuma fɔ k'a dun bɛ n'a fɔ u fɛla don halisa ka baara kɛ ni Faransi ka kɛlɛcɛw ye olu dun mouvement debout sur les remparts olu ye minnu jateminɛ Faransi ka kɛlɛcɛ ninnu n'o ye Barkhane ye a cɛden hakɛ min bɛ Sahel kɔnɔna la cɛ 5,000 ɲɔgɔnna olu dun nana hali sisan tolo kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don bɛɛ ɲɛ b'a la lakanabaliya min bɛ Sahel jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ malidenw de sigin bɛ o kan k'o sen bɛ ka ban munna Faransi n'an bɛ kɛlɛban na walima bamancimaw kɛlɛli la halisa o bamancimaw olu b'u ka yɛrɛsagokɛ kɛ ni sigida ninnu na yɛrɛwolo debout sur les remparts olu ko k'olu fɛla ye nin ye Faransi kɔni k'i kodɔn u ka taa ka bɔ Mali la o de y'olu fɛla ko yɛrɛ ye e ko an tɛ kunnafoni bila nin kan yan waati n'a ka waati n'o tɛ gafew a tɔɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ se k'a lakale waati sera an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn tolo k'i fo ka Bokar Traoré Garan bɛ fo ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kɔrɔw bɛ bɔ an b'o lakale lamɛnbaaw yanni o cɛ Ala ka an kisi ka an tanga aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la